Biye Jumaye janvier kalo tile 30 DMS TV channel muso ni ce aw ni yatuma ayo bisimila ko kunnafoniya kɛnɛw kan foli ani tanu wan kanu wana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka ko kan kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoni ba minnu b'an bolo k'olu dɔw kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ Alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 29 san 2026 ko Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger faaba yɛrɛ la ko marifa cimankan dɔw yɛrɛ kun bɛ ka bɔ Niger jamana aéroport international Diori Hamani zone kɛrɛfɛla yɛrɛ la ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ u ka jamana faaba yɛrɛ la ni o ye Ɲamɛ yɛrɛ ye maa minnu yɛrɛ sigilen bɛ u ka aéroport kɛrɛfɛ zone yɛrɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko kabini sufɛla minnu wagati yɛrɛ k'olu yɛrɛ marifa cimankan ale ni mugu cimankaw yɛrɛ mɛn fana ko marifa cimankan ninnu yɛrɛ mɛnna ko fo heure 2 kuntagalajan yɛrɛ kɔnɔna na o kɔfɛ a mankan yɛrɛ sumayara tuguni kami wagati min n'a fɔ ko bi maa si yɛrɛ kɔni t'a dɔn min yɛrɛ la marifa kun bɛ ka ci ni zone yɛrɛ la ko kunnafoniya jɔnjɔ foyi ma bila ka yira k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ de kɔni sɔrɔla minnu yɛrɛ kun bɛ ka ni marifa ani mugujugu yɛrɛ ci ni zone kɔfɔlen yɛrɛ la ko maa caman yɛrɛ fana cɔrɔla minnu yɛrɛ ye ja kumata dɔw yɛrɛ cari bɔlɔlɔsiraw ka ja kumata minnu yɛrɛ kɔnɔna na a yiralen yɛrɛ kɔni dɔ fɛn min yɛrɛ ye mugu citɔ o lumière yɛrɛ sanfɛlaw la u ka jamana aéroport international zone kɛrɛfɛlaw yɛrɛ la kami wagati min na i n'a fɔ ko bi ko mankan yɛrɛ sumayara dɔɔni sabula fɛn min yɛrɛ u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ k'olu caman yɛrɛ kɔni déplacera ni ka taa ni zone yɛrɛ la walasa u bɛ se ka taa lakana yɛrɛ sabati yen cogo min na nka fɛn min yɛrɛ u ka jamana aéroport maaw ka direction ye ani Niger autorité ni o y'u ka gouvernement maaw yɛrɛ olu ma bɔ ni ka communiqué jɔnjɔ yɛrɛ kɛ ni ko in yɛrɛ la ni k'a yira k'a fɔ ko nin walejugu yɛrɛ de kɛra u ka jamana kɔnɔna na kunnafoniya minnu yɛrɛ carila bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan o kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a yiralen yɛrɛ kɔni dɔ k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ bɛnwacɔle maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ de taara ni ka taa ni attaque yɛrɛ kɛ u ka jamana aéroport zone yɛrɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Niger jamana aéroport international yɛrɛ ni a bɛ wele ko Diori Hamani k'a ni Niger jamana pale yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a tɛ tɛmɛ kilomètre 10 ɲɔgɔn yɛrɛ kan ko yɔrɔ yɛrɛ la ko armée de l'air maaw ka base dɔ yɛrɛ bɛ fɛn min yɛrɛ u ka drone yɛrɛ n'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ olu ka base dɔ yɛrɛ fana bɛ yen minnu yɛrɛ jɔra ala ma mɛn fɛn min yɛrɛ fana AES jamanaw ka force unifiée maaw k'olu ka quartier yɛrɛ fana bɛ yen nɔ min yɛrɛ sigira AES jamanaw yɛrɛ fɛ ala ma mɛn ni o ye Mali Burkina Niger yɛrɛ walasa ka dankari bamacɔle maaw yɛrɛ ka menace yɛrɛ la o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la kunnafoniya dɔw y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Niger aéroport yɛrɛ kɔnɔna na ko uranium caman ba yɛrɛ de bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ labɛnnen don walasa u ka taga feere jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn n'a sɔrɔ ni bamacɔle maaw yɛrɛ bɛ o de kalama n'u nana k'a fɔ k'u bɛ na walejugu yɛrɛ kɛ o yɔrɔ yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min yɛrɛ Niger jamana yɛrɛ kɔni ye ko mankan yɛrɛ sumayara k'a sababu yɛrɛ kɛ u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ bɔra ni ka cari u ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la walasa u bɛ se ka dankari maa ninnu yɛrɛ ka menace tɔw yɛrɛ continueli yɛrɛ la nka fɛn min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka na ni mugujugu yɛrɛ ye Niger jamana aéroport zone kɛrɛfɛlaw yɛrɛ la maa si yɛrɛ kɔni m'o don sabula fɛn min yɛrɛ Niger jamana gouvernement maaw yɛrɛ olu yɛrɛ ma bɔ ni ka communiqué jɔnjɔ yɛrɛ kɛ nin ko in yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ maa minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka nin mugujugu ninnu yɛrɛ ci u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 26 san 2026 Norvège polisi maaw yɛrɛ laseli dɔ yɛrɛ kɛ min na o y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ na société pétrolier maa dɔ yɛrɛ bila ka taga justice yɛrɛ la ani u ka ɲɛmɔgɔba 2 yɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ Norvège jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko ni société pétrolier maa ninnu yɛrɛ ani dirigeant 2 ninnu yɛrɛ jalakilen don k'a fɔ k'u bɛ ka yuruguyurugu yɛrɛ de kɛ Norvège jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula k'u bɛ ka dolari wari caman yɛrɛ de ci ka taa Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ka ɲɛsin Congo RDC jamanakuntigi yɛrɛ ka denbayaw yɛrɛ ma société min yɛrɛ jalakilen don ko yɛrɛ la société yɛrɛ sigilen bɛ Norvège jamana yɛrɛ de kɔnɔna na ni a bɛ wele ko Hemla Africa Holding AS Norvège autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ bolo ko nin cakɛda in ni o ye société yɛrɛ ye k'olu bɛ ka wari yɛrɛ bila ka taa Congo jamana yɛrɛ kɔnɔna na dogo yɛrɛ de la wa fana k'u bɛ ka wari yɛrɛ latɛmɛ société wɛrɛ yɛrɛ de fɛ walasa maa si yɛrɛ ka na bɔ u ka yuruguyurugu ninnu yɛrɛ kalama o y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka nin wari ninnu bɛɛ lajɛlen di Congo jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma walasa olu ka se ka licence yɛrɛ de sɔrɔ u bɛ se ka u ka pétrole baaraw yɛrɛ kɛ ka ɲɛ cogo min yɛrɛ la ka d'a kan olu bɛ ka baara kɛ ni pétrole minnu yɛrɛ o pétrole ninnu yɛrɛ bɛ bɔ Congo jamana yɛrɛ de kɔnɔna na wa ka ka Congo yɛrɛ de ka licence yɛrɛ di ni société maa ninnu yɛrɛ ma walasa u bɛ se ka continuer ni ka pétrole bɔ yɛrɛ kɛ k'u ka baaraw yɛrɛ tɔw kɛ ko yɛrɛ kosɔn u bɛ ka yuruguyurugu yɛrɛ kɛ ni ka wari yɛrɛ bɔ Norvège jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a bila ka taga Congo jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a di Congo jamana ɲɛmaa ni a ka denbayaw yɛrɛ ma u y'a yira k'a fɔ ko société maa ninnu yɛrɛ wari min yɛrɛ labɔ k'a bɛ taga fo dollar wari
million muga annani yɛrɛ de la min yɛrɛ bɔra u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kabini san 2024 ko nka k'u kun bɛ ka enquête yɛrɛ de kɛ ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka ko in yɛrɛ lajɛya cogo min yɛrɛ la yanni u ka fɔ k'u bɛ taga ni u ye kiiri tigilamaw yɛrɛ yɔrɔ min yɛrɛ société pétrolière maa ninnu yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka kuma minnu yɛrɛ fɔ ni ka da olu yɛrɛ la k'a fɔ k'olu bɛ ka yurugu yɛrɛ de kɛ ko kuma ninnu yɛrɛ tɛ tiɲɛ sabula k'olu bɛ ka u ka baaraw yɛrɛ kɛ tilennenya de kɔnɔna na wa k'olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ feere sanni yɛrɛ de ma k'olu tɛ ka yurugu fosi yɛrɛ de kɛ wa Norvège autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ ka Kongo jamana ɲɛmaa yɛrɛ jalaki ni ko in yɛrɛ la dɛ k'olu bɛ ka u ka jamana kɔnɔden filaw yɛrɛ de jalaki minnu yɛrɛ ka baara yɛrɛ de yurugu ye ani u ka cakɛda yɛrɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ ye Norvège justice maaw yɛrɛ ni o y'u ka kiiritigɛso maaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni kɛmɛ ka ni enquête yɛrɛ baaraw daminɛ Norvège jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula u yɛrɛ kɔni dalen b'a la k'a fɔ ko ni maa fila ninnu yɛrɛ de nɔ bɛ nin ko in yɛrɛ ni o de ye ka wari yɛrɛ ta dugu la ni k'a ci Kongo jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma walasa olu yɛrɛ bɛ se ka autorisation yɛrɛ sɔrɔ u bɛ se ka Kongo jamana pétrole yɛrɛ la baara cogo min yɛrɛ la Niger force de défense et de sécurité ma ni o y'u ka fintigilakaw yɛrɛ olu ye laseli dɔ yɛrɛ kɛ araba tɛmɛnen janvier kalo tile 28 san 2026 laseli min yɛrɛ kɔnɔna na n'u y'a yira k'a fɔ k'u ka fintigilakaw yɛrɛ opération ba dɔw yɛrɛ kɛ u ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la nin wagati labanw yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u ka opération ninnu yɛrɛ la k'u ka fintigilakaw yɛrɛ sebaya ba yɛrɛ sɔrɔ sabula u sera ka dankari bamacɔlen maa caman yɛrɛ de nin na u ye dɔw yɛrɛ fana minɛ fɛn min yɛrɛ u bololafɛnw yɛrɛ u tɛgɛ sera ka da u caman yɛrɛ fana kan u ka communiqué kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u ka fintigilakaw ka opération yɛrɛ senfɛ k'u ye dankari bamacɔlen maa 72 yɛrɛ de nin na wa u sera ka u tɛgɛ yɛrɛ fana da u ka maa 50 yɛrɛ fana ka u ka frappe dɔ yɛrɛ senfɛ minnu yɛrɛ kɛra n'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ ye ni opération ninnu yɛrɛ fana kɛra janvier kalo tile 19 ka na bila janvier kalo tile 25 yɛrɛ de la u ka jamana fintigilakaw ka bulletin hebdomadaire min yɛrɛ carila u ka kunnafonidisow yɛrɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana telesoba yɛrɛ la a yiralen don k'a fɔ k'u ka o opération ninnu yɛrɛ senfɛ k'u sera ka u tɛgɛ yɛrɛ fana da maa 48 dɔ yɛrɛ fana kan u ka jamana kɔlɔsili dɔw yɛrɛ senfɛ minnu kɛra u ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na u y'a yira k'a fɔ k'u ka opération ninnu yɛrɛ fana kɛra sababu ye ni ka bamacɔlen maaw ka minan nafamaba dɔw yɛrɛ fana tiɲɛni minnu yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ni ka u fanga yɛrɛ dɔgɔya kosɛbɛ sabula minan minnu yɛrɛ tiɲɛna k'u nafaba yɛrɛ de bɛ olu la o kɔfɛ yɛrɛ fana k'u sera ka u tɛgɛ yɛrɛ fana da marifa 14 yɛrɛ fana ka ani u chargeur ani u bɛ kuma kɛ ni fɛn minnu yɛrɛ ye u ka opération yɛrɛ fana senfɛ u sera ka u tɛgɛ da o den 4 yɛrɛ fana ka fɛn min yɛrɛ fana ye tajimafɛn yɛrɛ k'u sera ka u tɛgɛ da litiri ba 47 yɛrɛ fana kan fɛn min fana ye ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ k'u sera ka o dɔw yɛrɛ fana minɛ ni o ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ bɛ wele ko chanvre indien ale ni furakisɛ dɔw yɛrɛ fana ka furakisɛ minnu yɛrɛ fana ni u yamaruyalen yɛrɛ fana tɛ o source kelen yɛrɛ de i sinsin ni kuma ninnu yɛrɛ fana kan Rwanda autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna Royaume-Uni maaw yɛrɛ poursuit ka taa n'u ye justice yɛrɛ la ka d'a kan ko jɛɲɔgɔnya dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ ni jamana fila ninnu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min yɛrɛ ye Royaume-Uni maaw yɛrɛ olu yɛrɛ o jɛɲɔgɔnya yɛrɛ k'o bɛɛ lajɛlen jɔ wagati tɛmɛnenw na Royaume-Uni ale ni Rwanda yɛrɛ kun ye jɛɲɔgɔnya sɛbɛn dɔ yɛrɛ ni ka u tɛgɛnɛ yɛrɛ bila o la jɛɲɔgɔnya sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na yiralen don k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye tunkarankew yɛrɛ minnu bɛ taa Royaume-Uni jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko ni olu yɛrɛ sera yen nɔ k'u bɛ olu yɛrɛ lasegin ni ka taa n'u ye Rwanda jamana yɛrɛ kɔnɔna na o la ko ni o tunkarakɛ ninnu yɛrɛ taara Rwanda jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka demande d'asile yɛrɛ bɛ se ka examiner Rwanda jamana yɛrɛ kɔnɔna na Rwanda jamana kun tɛ ka o wale yɛrɛ kɔni kɛ fu yɛrɛ la u ka jɛɲɔgɔnya sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na yiralen don k'a fɔ ko ni o maa ninnu yɛrɛ kɔni taara Rwanda jamana yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ Royaume-Uni maaw yɛrɛ olu bɛ wari yɛrɛ de ta ni ka di Rwanda jamana yɛrɛ ma u ka o wale ninnu yɛrɛ la Royaume-Uni maaw ka laɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kun ye walasa maaw yɛrɛ ka na to ka taa u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛ taa tunga yɛrɛ la yen o yɛrɛ kosɔn u y'a ɲini Rwanda jamana yɛrɛ fɛ k'a fɔ k'u ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ olu bɛ wari d'u ma wala olu bɛ sɔrɔ ka tunkarankew yɛrɛ gɛn ka bɔ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u bila ka taga Rwanda jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a fɔ k'olu ka demande d'asile examination yɛrɛ bɛ taga kɛ Rwanda jamana kɔnɔ ko kabini gouvernement kura yɛrɛ nana Britannique ni o ye Royaume-Uni jamana yɛrɛ ko y'a yira k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ kan ka dabila yɛrɛ de sabula ko u ka nin jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ko wari min bɛ sara ko o wari ka ca kosɛbɛ wa fana ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ fana k'a bɛ dankari hadamadenw ka sariya yɛrɛ la o yɛrɛ kosɔn gouvernement kura yɛrɛ ye u ka nin accord yɛrɛ bɛɛ lajɛlen annulé Rwanda ale yɛrɛ dimina nin ko yɛrɛ la k'a fɔ ko ale bɛna taa ni Royaume-Uni maaw yɛrɛ ye kiiritigɛla maaw yɛrɛ yɔrɔ ka d'a kan ko olu yɛrɛ wariba yɛrɛ de labɔ walasa ka centre d'accueil yɛrɛ dilan cogo min yɛrɛ la ni tunkarakɛ ninnu yɛrɛ bɔra Royaume-Uni jamana yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ se ka na sigi o
o centre nunu yɛrɛ kɔnɔna na wa u ye maa dɔw yɛrɛ de fana ta ni ka olu sara olu bɛ se ka baara kɛ centre nunu yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ fana ye centre organisation yɛrɛ k'olu ye wari bɛɛ lajɛlen bɔ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale y'a jɔyɔrɔ yɛrɛ fɛ ale bilala ka baara min yɛrɛ kɛ ko ale y'o baara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔ a taasira yɛrɛ fɛ ko nka ko ni Royaume-Uni yɛrɛ maaw nana k'a fɔ ko ka o accord nunu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ annulé ko yɛrɛ kɔnɔna olu tɛ sɔn o ma o de la olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ taga ni u ye kiiri tigɛ somaw yɛrɛ yɔrɔ wa k'u ye décision yɛrɛ fana ta k'a sɔrɔ u ma fɛn yɛrɛ fana fɔ Rwanda jamana yɛrɛ ye k'ale b'a bila a kunna k'a fɔ k'u filɛ nin ye ka contrat yɛrɛ de dabila k'a sɔrɔ contrat yɛrɛ kɔnɔna na fankelen maaw yɛrɛ t'a kalama k'a fɔ ko contrat ko yɛrɛ bɛna dabila Rwanda ale y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛ taga ni Royaume-Uni maaw yɛrɛ ye justice yɛrɛ la ka da ka Rwanda yɛrɛ bɛ fɛ Royaume-Uni maaw yɛrɛ ka wari dɔ yɛrɛ de sara olu yɛrɛ ye walasa contrat ko yɛrɛ bɛ se ka dabila Royaume-Uni ni Rwanda ka nin wale yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ walasa jamana wɛrɛ caman yɛrɛ kɔni ka na so ka tunkarankew yɛrɛ mara u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na tuguni sabula ni accord min yɛrɛ kɔni tun bɛ ni jamana fila ninnu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement kura yɛrɛ sigilen Royaume-Uni jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye ni accord yɛrɛ kɔni ko accord ɲuman tɛ wa fana ko accord yɛrɛ bɛ wari min yɛrɛ labɔ ko a ka ca k'u ka accord yɛrɛ dabila k'a sɔrɔ ma fɛn yɛrɛ fɔ Rwanda jamana yɛrɛ ye ni bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni jamana caman yɛrɛ kɔni k'i ban ni jɛɲɔgɔnya sugu ninnu yɛrɛ ma farafinna tɔnba dɔ yɛrɛ bɛ ni an b'ale wele ko CEDEAO olu yɛrɛ ye laseli dɔ yɛrɛ kɛ araba tɛmɛnen janvier kalo tile 28 san 2026 laseli min yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko sanction fɛn fɛn min yɛrɛ kun bɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ kan k'olu o sanction bɛɛ lajɛlen lawuli ka bɔ Guinée jamana kan nin décision ba yɛrɛ signena u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fɛ ni o ye Julius Maada Bio yɛrɛ ye ni ale yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ ko ka fɛn min yɛrɛ ye sanction yɛrɛ minnu tun bɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ kan ni ka sanction ninnu bɛɛ lajɛlen dabila ten ko walasa fɛn min yɛrɛ ye Guinée jamana constitution yɛrɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin a nɔ na k'u bɛɛ lajɛlen bila ordre yɛrɛ la wa k'u bɛna Guinée Conakry jamana yɛrɛ sen don u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna na hali n'u bɛna décision minnu yɛrɛ fana ta fɛn min yɛrɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ olu yɛrɛ fana sen bɛ ye o décision ninnu yɛrɛ t'ale la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min yɛrɛ CEDEAO jamanaw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ ko u ka sanction fɛn fɛn min kun bɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ kan k'u ye o sanction ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ wa fɛn min yɛrɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ olu bɛna continuer ni ka baara yɛrɛ kɛ CEDEAO membres bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ wa CEDEAO membres tɔw yɛrɛ bɛ considérer cogo min yɛrɛ la u yɛrɛ fana bɛna considérer o kɛcogo kelen yɛrɛ de la ne bɛ dan sigi an ka bi kokan kibaru kan man kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma